L'Amérique jamana ka fintigilakaw bolofara min ɲɛsinin no sanfɛla ko ma n'an ko ale ma ko armée de l'air u ka bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o o ɲɛsinin no dɔnkili ko ma olu nana dɔgɔkun kelen taama na Mali kɔnɔna la. O dɔgɔkun kelen tagama o senfɛ u ni dɔnkilidalaba caman ye ɲɔgɔn ye u taara ekɔlisow la. O la sa u ka nin kulu in yɛrɛ ɲamaba n'o ye lieutenant colonel Rafael Toro Quinones ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin taama in kɔni ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ. First of all, thanks so much for having us in Mali. A bɛ san 20 ni kɔbɔ bi ne bɛ nin kulu in ale kɔni kunna. Nin ye an siɲɛ fɔlɔ ye ka na Mali la nka n bɛ se k'a fɔ a ye k'a fɔ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula an ni kalandenw an n'olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya an ni dɔnkilidala ŋanaw an ni olu kumaɲɔgɔnyara wa an ka nin nali la Mali musiki an b'a ɲini k'a dɔn wa l'Amérique jamana yɛrɛ musiki an b'a fɛɛrɛ bɛɛ kɛ maliyɛnw olu bɛ se k'o dɔn cogo min na. A stronger relationship just through music. O la sa i ka dɔn k'a fɔ Cheikh Tidiane Seck n'ale kɔni ye ŋana ye fɔliko la ani Baseku Kuyate fo ka taa se ni l'Amérique jamana a ka nin fɔlikɛ kulu in ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka fɔlisenw kɛ mun na mun b'a jira k'a fɔ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka fɔlisenw bɛ se ka tali kɛ ɲɔgɔn na. Cheikh Tidiane Seck an ka ale lamɛn. An ye nin fɔli min kɛ nin fɔli in kɛra fɔli ye min y'a ayiwa an tin to ɲɔgɔn na an ni jamana yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw olu n'an ka na u nana n'u ka ladikanw ye an'u ka fɔli kɛcogo ye an fana nana an taw ye an bɛ caman dɔn u ta la bon hali n'olu t'an ta dɔn fɔlɔ parce que u m'o kalan an kɔni a ye ɲɔgɔn lamɛn de bɛ fɛn bɛɛ dilan. O la sa ni fɔlisen minnu senfɛ kalanden caman de tun nana l'Amérique jamana ka lasigiden so kɔnɔ a nana kɛ u ɲɛna kunnafonidilaw u fana tun bɛ yen. Baseku Kuyate ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baara min filɛ sen na nin ye k'a bɛ kɛ sababu ye jamana fila cɛla ko ka sinsin halisa. Baseku Kuyate. Musiciens anw ni Américains an bɛɛ ye kelen ye u bɛ n'an fɛ an bɛ t'u fɛ u b'an ka misiki fɔ an b'u ka misiki fɔ an ka collaboration mun bi an ni ɲɔgɔn cɛ a bi an ka baaraɲɔgɔnyaw bɛ sinsin an ka jɛ bɛ sinsin an ka jamanaw fana an ka culture bi échanger a bɛ sinsin a ka ɲi an ka culture ma a ka ɲi olu fana ta ma olu bɛna dɔ ɲini yan an bɛ dɔɔnin ta u fɛ an b'a fara fara ɲɔgɔn kan de quoi donc nin ka ɲi an bɛɛ de ma. O la sa lieutenant colonel Rafael Toro Quinones ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye fɛn min ye nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ko daminɛ don nka don n'a nataw la u na fɛn wɛrɛw sigi sen kan mun na u ni an ka fɔlikɛlaw bɛ se ka halisa u bolo di ɲɔgɔn ma ko sabula fɔli o kɔni ye fɛn ye sa o tɛ danfara don jamana si ani ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.